fana b'aw fo k'aw barikada. Bon nin kɛnɛ in nin y'anw ka kɛnɛ de ye. N'i ko ko Dibisogo dɔrɔn donc i magara anw jeli la. Donc inchallah san o san an bɛ deli ka nin fête in organiser ni mun ye festival de Dibi ye. Nin y'a 10e édition de ye inchallah san o san an de bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Komi anw ka baara don baara in ta k'anw to inchallah donc kɛnɛ ninnu kan n'an sera an bɛ se ka minnu kɛ sogo la komi ɲɛ b'a la cogo min na donc an b'o ko kuraw de kɛ sogo la pour que mɔgɔw b'a ye k'a dɔn baara kura minnu b'an bolo. San o san an b'a essayer k'a dɔ fara baara cogoyaw kan. Voilà. Bon nin baara in n bɛ se ka min f'i ye ne bɛ nin baara in na sisan kaba daminɛna ni anw de y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ. I y'a faamuya bon n ye trophée caman ta a kɔnɔna na. I y'a faamu hali ne m'o bɛɛ fɔ komi e yɛrɛ bɛ caman dɔn o la. I y'a faamuya kɛnɛ kan n bɛ baara min kɛ komi e yɛrɛ ɲɛ b'a la. Inchallah bon n ka trophée ka ca nin kɛnɛ in kan kosɛbɛ quoi. Bon hakilina min bɛ n'a ka se tɔw ma baara kɔni ye cɛsiri de ye. Baara n'a ka di ye i b'i cɛsiri a la i b'a fɔ ne bɛ ka kɛ cogo min na. Ɲɛ bɛ nin baara in na don o don ne bɛ ko kura de kɛ min n yɛrɛ tɛ deli ka fɛn minnu kɛ. Komi ɲɛ bɛ nin saga in na cogo min na saga min filɛ kɔfɛla la nin ye saga n'a golo de don. I y'a dɔn an fɛ an bɛ saga boso ka taa golo filili mais nin ye saga in n'a golo ye sa i b'a fɔ ko a golo ma bɔ a la. Bon a n'a golo bɛɛ mɔlen de don. N'i ye saga yɛrɛ n'a golo tobi a bɛ barika don sogo la. Sogo yɛrɛ bɛ bugun de. Donc a bɛ kɛ komi n'i bɛ saga kunkolo dun cogo min na i y'a faamuya golo in bɛ k'i da o position na ani sogo in ka di ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Voilà. Weleweleda min bɛ n bolo k'a lase mɔgɔw ma bon nin ye k'a jira dɔrɔn saga n'a golo a bɛ se ka don furu la. I y'a faamuya nin ye saga bosonnen dɔrɔn saga ka kan tigɛ dɔrɔn ka kɔnɔnafɛnw b'a la ka don furu la quoi. Nin y'o de ye inchallah. Bon n bɛ folikan min ɲɛsin ka ɲɛsin mɔgɔw ma nin y'an festival Dibi de kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ wele ka na nin kɛnɛ in kan. Nin ye sogo feerelaw ka kɛnɛ de ye. I y'a faamuya bɛɛ ka na an ka fête in kɛ ɲɔgɔn fɛ komi an famana fête ma. I y'a faamuya an bɛ ala deli bana min bɛ an fɛ yan sisan ani diɲɛ kɔnɔ ala ka bana in wuli ka bɔ an da la ala ka bana in wuli ka bɔ an da la ala k'an bɛ hamina ko nɔgɔya. Ok salamu aleykum warahmatullah. Bon an ka foli bɛ maliyɛn bɛɛ ye foli b'aw yɛrɛ ye. Et je trouve que c'est une très bonne initiative. Kanani kɛnɛ in ka bi a b'a to mɔgɔ bɛ ça permet ka se ka dibiteri caman dɔn minnu bɛ quartier wɛrɛw la n'i t'olu quartiers fréquenter. Donc à travers ça, ça te permet de te faire une idée également du bien ka di jumɛn man di et également ka commentaire kɛ surtout moi ça va être la première fois min nana ɲaamɛ sogo in dun. Donc je suis très contente. Merci. Donc nisɔndiyalen don kosɛbɛ. Mɔgɔ min yɛrɛ kɛra sababu ye ka na ni ɲɔgɔnna sogo ye mɔgɔw k'a ye mun ɲɛna Dibile e ka weleweleda jumɛn bɛ s'a ma n'i ka folikan jumɛn bɛ s'a ma. Bon dibiteri Titanic Aba an bɛ foli de k'a ye ne bɛ Aba ka dibiso dɔn depuis plus d'une dizaine d'années Badjala na mais bon n bɛ sanni kɛ yen nɔ mais k'a fɔ ko n b'a yɛrɛ ɲini k'a ye k'a ko nin ye Aba ye j'ai jamais fait mais c'est ma première fois k'a yɛrɛ ye et puis n tun t'a dɔn k'ale de fana bɛ ɲaamɛ sogo in kɛ n tun y'a commentaire mɛn k'a bɛ kɛ yen donc vraiment an bɛ foli k'a ye et ka dugawu kɛ hali bi ala ka sɔrɔ in yiriwa a ka commerce in yiriwa a ka dɔ fara a ka baara kan ka dɔ fara a kɛko ɲuman kan ka dɔ fara baara jɛya kan voilà. Merci. Je vous en prie. Bon e festival nin daminɛna nisɔndiya mɛn ne la nin ko in na nisɔndiya fɔlɔfɔlɔ min an minnu bɛ sogojini kɛ an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ ɲɔgɔn kanu kɛnɛ kan quoi o nisɔndiya bɛ ne la fɔlɔfɔlɔ o tɛmɛnen kɔfɛ n'i nana kɛnɛ kan kuma bɛɛ i bɛ baara kura wɛrɛ i ma deli ka min ɲɔgɔn ye o ye nisɔndiya dɔ ye. A fɔra ko a ye delila ka trophée caman ta o trophée caman tali la est-ce que a jiginnen don aw kɔnɔ k'a fɔ bi a bɛ wele ni bi ɲinan ta saraba ye. Bon an nana n'a ye yɛrɛ n'a ma sɔrɔ a bɛ bɔra an na de sinon an kɔni sigilen bɛ kan an baarakɛ bolo kɔni sigasi foyi t'a la a siga yɛrɛ tɛ na fiyewu. I yɛrɛ ka weleweleda ye jumɛn ka se sogotigi bɛɛ lajɛlen ma. Bon ne bɛ weleweleda min kɛ sogotigi bɛɛ lajɛlen ma ne b'a fɔ sogotigi bɛɛ lajɛlen dumunifɛn baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'i jija u ka dumunifɛn baara sanuya kɔnɔna na parce que an jɔyɔrɔ dumunifɛn feerela jɔyɔrɔba bɛ dɔgɔtɔrɔ dɛmɛni na kɛnɛya sabatili la quoi ne bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin dumuni feerela bɛɛ lajɛlen ma u jija u ka baara kɛ sanuya kɔnɔna na quoi. Ayiwa festival ni n'u bɛ to ka ɲɔgɔn caman kɛ Mali la stressiw bɛ bɔ an na so kɔnɔ quoi donc an ka to ka na espace la yan nɔ k'an promener tout ça ka dibisogow dun surtout an yɛrɛ ka
fɛn dilanenw de don a bɛɛ bɛ bɔ an fɛ yen Mali la yan nɔ tu as vu donc o sugu ninnu ka d'an ye kojugu bon ɲɔgɔnmɛ sogo in yɛrɛ silamɛ sogo de don y'a ye donc franchement a goût mun yɛrɛ b'a la ka di bon a man ca ka dilan yan nɔ bon ni occasion sugu ninnu na u bɛ ɲɔgɔnmɛ sogo ninnu kɛ o de la quoi bon y'a ye e yɛrɛ ɲɛ bɛ sogo ninnu na a ka magan kojugu a dunni kojugu c'est tout de denmuso de ye nin ye ale de ye invité ko n ka na quoi y'a ye donc nisɔndiya yɛrɛ depuis an bɛ mɔbili kɔnɔ an bɛ ka na fo k'an don ka na an se dibisogo kɛrɛfɛ non balimakɛ a kuma de tɛ kɛ mais weleweleda jumɛn de bɛ e bolo ka se faamaw yɛrɛ ma an bɛ se ka nin kɛ san kɔnɔ tile caman ne bɛ mun fɔ faamaw ye kɛ n'u bɛ to ka nin sugu ninnu kɛ tiɲɛ na an musow yɛrɛ an bɛ lafiya kojugu an bɛ lafiya n'a fɔra k'an n'an ka papaw ka bɔ ka na yan famille ka na ka na ni occasion sugu ninnu na dibisogo ninnu et puis i yɛrɛ b'a dɔn hali Mali la yan nɔ dibisogo ko ye mun ye Mali la bɛɛ b'a dɔn donc ni nin occasion kɛra an ka na an sigi k'an ka dibisogo dun tranquille a b'an yɛrɛ bɔ tobili la su fɛ quoi ya mun de fɔ Aba yɛrɛ kan i ye mun de sɔrɔ i ye mun diya de sɔrɔ Aba ka sogo san Aba ka sogo in non ni n ko ko n b'a fɔ dɔrɔn n b'a diya bɛɛ ban Aba ka sogo in a ka di de fɔ merde i m'a jɔ de arana yan depuis la Ouais, un peu. Il nana festival de Dibi la. An ɲɛ b'i la mun yɔrɔ min na a bɛ komi mɔgɔ tɛna o tɔgɔ f'i ɲɛna bilen. parce que festival kɛ baara kɔnɔ bɛɛ b'o dɔn Mali yɛrɛ bɛɛ b'o dɔn. donc hakilina jumɛn de b'i bolo ka se nin festival Dibi yɛrɛ kan. Bon, Ahinamba Tembolo, quand même, c'est quelque chose de bien et puis tout, quoi, Ima. Fin Barro, Ima continue chaque année, voilà quoi. Avec combien de monde de salon? Par curiosité. Par curiosité. Ouais, j'avais jamais goûté en fait. Hein? Ouais, il y a trop mais j'ai. Ouais, j'ai beaucoup entendu parler de lui. Bon, je peux dire qu'il est le numéro 1. Numéro 1 quoi. Ok, merci. Ouais. C'est gentil. Koulibaly Abdoulaye. Je vais le dire, aujourd'hui on a affaire de festival Dibi. Yes. Mais pour, à ton avis, je veux savoir. Bon, mon avis c'est que j'ai quitté Paris, j'ai fui le coronavirus et j'ai entendu qu'il y avait le festival de Dibi. Comme je suis un amateur du Dibi, et c'est la première fois de ma vie que je mange le chameau. Donc je voulais absolument goûter le chameau. Et vraiment c'est un succès. À ton joie, le dernier mot là. Le dernier mot que je peux dire, c'est que le festival de Dibiterie, c'est vraiment une réussite. Parce qu'il y a plusieurs variétés de Dibi, de plusieurs ethnies. Et vraiment, c'est vraiment très très diversifié. En plus, au bord du fleuve, avec de la musique, de la bonne ambiance, ça fait oublier les soucis. Et vraiment, j'encourage encore le festival de Dibiterie à se développer encore plus et avoir encore un maximum de personnes de Bamako ou de gens de l'extérieur, la diaspora, qui viennent pour. Et puis voilà quoi. Donc vraiment, c'est une réussite. Il fait beau, il y a de l'ambiance, de la musique, des bons plats, et j'encourage tout le monde à venir. Mais le viande de chameau là, c'est comment? Ah, la viande de chameau, c'est doux. Alors, franchement, c'est la première fois que je mange ça, mais c'est magnifique. Et en plus, il est dit qu'il y a beaucoup de vertus dans la viande de chameau. Ok, merci, c'est gentil. De rien. Mais hakilina jumɛn de bila ka ɲɔgɔnmɛ in don nin festival in na? Bon, n b'aw fo komi bɛɛ n'i ka baara don nin y'anw ka baara de ye i y'a faamuya ɲɔgɔnmɛ tɛ fɛn ko a ka ca Bamakɔ yan kosɛbɛ i y'a faamuya a bɛ sɔrɔ kɔrɔn fɛ walima Moritani yan fanw fɛ donc inchallah mais sisan an bɛ ka mɔgɔw dege a la ka feere Dibi la quoi voilà. Donc maintenant n bɛ fɛ k'a dɔn ɲɔgɔnmɛ yɛrɛ nafa jumɛn ni nafa jumɛn? Bon ɲɔgɔnmɛ sugu ka ɲi ɲɔgɔnmɛ fan bɛɛ fura ye k'a daminɛ kunkolo la fo ka ku ɲɔgɔnmɛ fan bɛɛ fura de
femme est froide. Merci. Bonjour. Comment allez-vous? Très bien, je suis très heureux d'être ici. Vous êtes très heureux d'être ici. Exactement. Quel tempérament avez-vous de ce festival? C'est surtout un festival culinaire où on peut manger beaucoup, donc j'ai beaucoup faim. J'ai pas mangé pendant toute la journée pour manger beaucoup ici. Voilà. Mais qu'est-ce qui vous a plus poussé à venir à ce festival plus précisément? En fait, je suis un grand fan de viande en fait. J'adore les viandes. Et puis, il y a une bonne ambiance, c'est calme, il y a beaucoup d'espace pour s'asseoir. Donc voilà, ça me plaît. Mais quelle impression avez-vous du chameau de M. Abba qui est là? C'est impressionnant, j'avais jamais vu ça. Donc pour moi, c'est impressionnant, c'est la première fois que je vois ça. Vous n'avez jamais mangé du chameau? Si, j'ai déjà mangé du chameau, mais un chameau entier comme ça sur un barbecue, j'ai jamais vu. Vous n'avez jamais vu? C'est votre toute première fois? C'est la toute première fois, exactement. Vous devez être tout ému là. Je suis un peu ému, exactement, c'est ça, ouais. S'il vous plaît? Abba. Vous avez déjà entendu le nom de M. Abba? Non. La rôtisserie Titanic? Non, je connais pas. C'est la toute première fois. Ah, ok, ok, parfait. C'est ça la rôtisserie Titanic. Le propriétaire il s'appelle Abba. Abba, ouais. Il vient d'exposer ce chameau qui est là comme ça sur ce barbecue. Ouais, et donc il est connu, je suppose. Il est très connu. Oh, ok. Donc vous êtes heureux de le connaître aussi. Exactement, je suis très heureux. Ouais. Merci. Geoffrey. Geoffrey Cleren, belge. Belgique. Enchanté de faire votre connaissance. Merci. Et bonne journée. Ah bon. Mais le festival d'Ibillo, amna sogo de dunchwa. A sogo square wacha boy renya bala nyoma be shebe mshibe agacha wacha. Oui. Mais est-ce qu'il y a de la radio on a sur le I know, nimna yen chef la de gatu. Ah. Je crois que y a encore une on a gagné Hein? Mena ko jatemne ko fe bashi. Belebele yɛrɛ de bɛ na n kɛlen ka n denkɛ Aba ye nin kɛnɛ in kan tiɲɛ na kuma foyi tɛ ne da nisɔndiya kɔ awɔ. Donc maintenant an ye fɛn caman ye kɛnɛ in kɔnɔna la. Fɛn caman ye a kɛlen bɛ ka maaw dabala ban. Awɔ. C'est-à-dire qu'an ye ɲɔgɔmɛw ye. Awɔ. An ye saga ye. An ye sɛw ye. Tout ça là mais o fɛn in bɛɛ lajɛlen la. E mun de faamuya o la. Ah bon ni ne yɛrɛ kɛlen ka nin fɛn ye tantɔ ɲɔgɔmɛ o ye Aba ka spécialité yɛrɛ de. Ni y'a ka baara ye ni y'a ka ɲɔgɔnmɛ sogo nɛnɛ de wa ou bien saga sogo de wa i b'a fɔ ko ayi ko nin de ka di nin ne ye Aba ka baara yɛrɛ de ne vraiment an bɛ invité ka na u ka na Aba ka ɲɔgɔnmɛ sogo san awɔ foli diyara n ye. Ala k'an bɛɛ sɔn ma ɲɔgɔnmɛ sogo fɛnɛ n'i y'a ye a kan ka kɛ kabako fɛn donc ɲɔgɔnmɛ fɛn a sɔrɔ ka gɛlɛn o ye kelen filanan ɲɔgɔnmɛ wari ka ca quoi. Donc an ka Bamakokaw t'a dɔn fɛn dunta o cogo la ten tɔ mɔgɔw bɛ sagaw ni misiw ni baw de dɔn donc sisan alhamdulillah an y'a essayé ka fara an ka produit kan an y'a ye ɲɔgɔnmɛ sogo barika de b'a la donc fura yɛrɛ don ka daminɛ ɲɔgɔnmɛ kunkolo fo a ku a bɛɛ fura de donc an bɛ festival dibi kɛnɛ kan ni ɲɔgɔnmɛ sogo ye i y'a faamuya donc ni mɔgɔ nana an sɔrɔ yan nɔ bi ye festival dibi tile sabanan de inchallah. Donc an bɛna kabako lamaga bi su in na an bɛna ni sogo suguya caman kɛnɛ kan donc ni ala sɔnna sini ta fɛnɛ o fɛnɛ bɛ juguya ni nin ye voilà komi yɛrɛ ɲɛ b'a la ɲɔgɔnmɛ sogo mɔlen ani sagaw donc an bɛ o position de la yan nɔ bi inchallah. I ka kɛnɛ kan an ye tubabu dɔw ye u nana an ye u ɲininkali tɛmɛ la u y'a essayé k'u da don kuma in na mais ça veut dire que e ka fɛn ye mun de b'a to mɔgɔw bɛ attirer ka s'i ma. Bon ala k'an bɛ sa ma komi ne ka baara yɛrɛ ye fɛn a ka di ne yɛrɛ ye tubabu ninnu yɛrɛ y'a ye u kabakoyara ka ɲɔgɔnmɛ kuturu fa k'a bɛɛ don furu la nin cogoya la i y'a faamuya donc a y'u dabali ban quoi bon n y'a yir'u la dabali ban ko tɛ an bɛ se ka ɲɔgɔnmɛ faga ka misi don a kɔnɔ i y'a faamuya an bɛ saga don o kɔnɔ i y'a faamuya an bɛ se ka dantanfɛn sen naani don ɲɔgɔnmɛ kɔnɔ ka tila ka pan kamana naani an b'a don ɲɔgɔnmɛ kɔnɔ i y'a faamuya an bɛ se ka fɛn suguya 10 don ɲɔgɔnmɛ kɔnɔ i y'a faamuya a kɔnɔ bɛ se ka fara k'a bɛɛ bɔ a kɔnɔ i y'a faamuya bon an ka baara de don vraiment inchallah an ka foli b'aw ye assalamu alaikum warahmatullah. Festival de dibi kɔnɔ yan kuma ka misɛn aw yɛrɛ ɲɛ b'a bɛɛ la ni mɔgɔ min tora so nin ye ɲinan san ta 21 bannen de k'i to fo san wɛrɛ o dun ye simaya ko de ye. O ɲɔgɔnmɛ mun? Ɲɔgɔnmɛ kunkolo de ye nin ye.
y'a faamu festival de Dibi kɔnɔ yan ni mɔgɔ min tora so nin ye 2020 ta bannen de k'i fo san wɛrɛ ni ala y'a yira n na o dun ye simaya ko ye donc ni faveur ni b'i bolo i bɛ se ka boli ka n'i munumunu a ka fisa mɔgɔ hakili ma quoi i y'a faamu fɛn dɔw bɛ yen i k'a ye o ka fisa a ka lakali yɛrɛ ɲɛna donc nin ye ɲɔgɔnna kunkolo n'aw sera yan Autriche n'a tɔw ko bɛ yen dɛ mais n'i tora so i t'a ye de